Kabini Nara kɛra dama marabolo ye, nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka wolomasiri tabaw olu ka yɛrɛmahɔrɔnya tali saliw ka ɲɛnamaya Nara marabolo kɔnɔna na. Ɲinanta in kɛra Ala ni marabolo ɲɛma colonel major Amara Dunbiya ale ka wulikajɔ sababuya la. Ɲinanta hukumu kɔnɔna na, fɛn caman yirala Narakaw la, i n'a fɔ farikolo ɲɛnajɛ ale bolofara bɛɛ lajɛlen fo ka taa se seko ani donko bolofara bɛɛ lajɛlen ma. Nara marabolo ɲɛma colonel major Amara Dunbiya a ye laseliw kɛ a kɛnɛ kan, an ka jɛ k'a ka kumaw lamɛn. Kabini Nara kɛra région ye, nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka 20 janvier fêté. Bon, foli bɛ armée fana ye bi, finitigɛlamɔgɔw su fɛ tile fɛ u bɛ yen nɔ ka malidenw lakana Nara région yɛrɛ kɔnɔ, yaasa basigi bɛ na cogoya min na. Bi bi in na, alhamdulillah, basigi bɛ ka na, yaasa fɛngɛ population naradenw, narakadenw u bɛ se ka u ka baaraw kɛ cogoya min na, n'o ye sɛnɛ baaraw ye, n'o ye baganmara baaraw ye, k'a sɔrɔ u ma gɛrɛgɛrɛ sɔrɔ. Kɛnɛ in bonya n'a karama kama, wasabulon min bɛ yen nɔ Mali kɔnɔna na, ni o ye CNT ye, a tɔnden honorable Ɲamɛ Sumale, ale yɛrɛ fana ye wulikajɔ sabati walasa a bɛ se ka ye ɲinanta in kɛnɛ kan cogoya min. A yɛrɛ ye laseliw kɛ, an ka jɛ k'a ka kumakaw lamɛn. 20 janvier tun tɛ fêté Nara. Nara kɛra région ye sisan nɔ. Donc gouverneur min b'an kunna, vraiment, on le remercie d'abord. 20 janvier in diyara, a diyara. Bon, mɔgɔw bɔra fan bɛɛ fɛ. Les militaires là minnu bɛ yan na k'a lakana, an ka foli b'u ye su ni tile. U bɛ wuli ka jɔ de la su ni tile, Nara kɔnɔna na, Nara kɔfɛ, fan bɛɛ, ils sont partout. Donc ne ka ne nisɔndiyalen don bi, ne wasalen don bi Nara kɔnɔna na. A kɛra nisɔndiya belebele Narakaw bolo. Umu Konare, ale ye foli kɛ ka ɲɛsin wolomasiri tabaw bɛɛ lajɛlen ma. Yarabi yama, Ala ka kisi k'u ye, ka tanga k'u ye, k'u don jugu kalo dibi la. Yarabi yama, minnu tora faso kungo la, Ala ka ɲini na, Ala ka yafa k'u ma, Ala k'u fara seyidu suw kan. Mali wolomasiri tabaw u ka yɛrɛma hɔrɔnya tali sanyɛlɛma seliw o ɲɛnajɛ Nara mara kɔnɔna na, baara caman bolodalen don, i n'a fɔ sennantolantanw, soboliw, nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ marabolo yɔrɔ caman kɔnɔna na. Modibo Keyita, VOA Banbara, ka bɔ Nara.